Ambi horonya TV lajeli kebaga be lajelen fo Mali kono ani Mali koka au bisimila au ka bamanaka kunafoni keneka ka be bisibirima Septembre kalo kile nani samba fla mugwa ani kele amena munu kono kuma nyefo au nyana bakuruba fola Suro wajulu kene belebele o koni sigira titibugu ko fen min yana mara an yɛrɛ karamɔgɔ ba fɛ ni o ye Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouki o bɔlen kɔ lajɛrɛ dɔ kɔni sigira sen kan kɛnɛkɛnɛ na min bɛ kuma an ka kɛnɛya kow kan walasa fɛɛrɛ jɔnjɔn o bɛ se ka sigi cogoya min na kɛnɛya ko kun kan ne bɛna kɛ an ka kunnafoniyaw la kumabaw ye an mana minnu sɔrɔ ka fara u kan jamana kunnafoniya wɛrɛw la ani ka fara diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan an bɛ olu kɔnɔ kuma ɲɛfɔ aw ɲɛna aw bisimila ko kura aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan sɔɔni an bɛna minnu kɛnɛ kuma ɲɛfɔ aw ɲɛna. Révolution ikmaltini karamɔgɔ ba El Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouki karamɔgɔ kɛ kelen sɛgɛnbali ani ɲinabali ale ko k'ale bɛ balo masara mani ka diinɛ de ye o de ye hukumu kɔnɔna na El Sheikh Umaru Seydou Kulubali ka bɛn kunun juma ma septembre kalo tile 3 san 2021 a ye wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya titibugukaw fɛ wajulu kɛnɛ min hukumu kɔnɔna na maaba caman olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na minnu bɔra Bamako a n'a Tɛnkundugu la ni ka fara Jamiyatu Ikmaltini tɔndɔn kan Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouki a selen kɛnɛya kɔnɔna na bisimilaliw kɔfɛ kuma dilen an karamɔgɔ ba ma El Sheikh Umaru Seydou Kulubali a ye danɔ bilake kɛnɛkɛnɛ la kira kisi nɛma ba ma ale ka bangeni a ye ɲɛfɔli ko la o kalo n'o ye Mawudu kalo ye o kɔfɛ a tilala ka kuma tuguni seli yɛrɛ nafa ye jumɛn ye buna hadamaden kan El Sheikh Umaru Seydou Kulubali a ye ɲɛfɔli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na o juma sinayogo an ka ale ka kɔrɔfɔw lamɛn ni wajulu kɛnɛ belebele min filɛ a laɲinina Ikmaldini Islamiya jɛdenw fɛ minnu bɛ sigida gale kɔnɔna la ka taa kɛ Titibugu la cogo min ka se k'a yira Titibugu maa bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ Ikmaldini Islamiya ye jɛkulu ye min sigilen don silamɛya tiɲɛ dɛmɛni kama wulikajɔ foyi tɛ u bolo fo ka Alahu subhanahu wa ta'ala ka diinɛ darapo filefile diɲɛ geje bɛɛ fɛ o de kama u mako bɛ silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen na wajulu kɛnɛ belebele yɛrɛ ɲɛnɛmayara Seifulahi fɛ Ala kan pamuru Alahu subhanahu wa ta'ala ka ambassadeur bi dugukolo sanfɛ Farouku Ayatullahi Fidini Titibugukaw kɔni bɔra cɛw ani musow denmisɛnw ani maakɔrɔw ka fara Ikmaldini Islamiya jɛdenw kan kanuɲɔgɔn gelenw Bamako ani a lamunu kɔnɔna la ka se na ni wajulu kɛnɛ belebele kɔni seereya nɛgɛ kaɲa 23 Farouku n'a ka délégation donna kɛnɛ kɔnɔna la ka fara a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kan a bisimilalen kɔfɛ ni bonya ani karama ye a y'a sigi kiraw ani nabiɲumanw sigiyɔrɔ la o kɔfɛ dugutigi nara kana Farouku bisimila alimanba nara kana a ka nisɔndiya kumaw fɔ ani ka dugawu kolo gɛlɛnw kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Seydina Umar bun Katabu Toama Farouku a ye kuma ta a ka kɔrɔfɔw kɔni kɔnɔna la a ye maaw hakili lajigin mawuluduba la o min b'i bɛn mawuludu kalo yɛrɛ ma dɔw kama ko dɔma kalo o kɔfɛ sa seli yɛrɛ bi nafa min ɲa kɛbaa ye Farouku ye o lase buna adamadenw ma اللهم صل على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم نيام بوري سامي صلي كرا لباكا كرا ورتنا كرا من كوفي صلي محمد المصطفى الله أكبر تاري من قد على ناك دافع بي أبي مرامي صلي أكا وكاكا أمي صلي أسمو سنمونغا كاكا Ami solli anafetuguba nyuma beka sigatala feu muru anvle kalo mina ni abi fonne mako muharamu kalo odo jomine kalo walima ashura kalo sigatala feu neni kalo inzara kalo min bi jo abi fode mako safar kalo odo Kulubali no sarasa wala Arabiul awwali kalo de bi jo sigatala feu bamananga na doma kalo odo mauludu kalo naam
kira Muhammadul Mustafa bangena kalo mina kana diɲɛ kɔnɔ sikatala fɛn baw mun de muru wala faruku nin to ye tile damadɔ ye tiɲɛ don ne ni sara ni safaru sara Arabiul awwali de bi jɔ sikatala fɛn i janto a la i labɛn ka mawuludu su kɔnɔ muru n'a y'i sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ naam i kana i seko tɔ to ayi sura n y'a f'i ye n bɛ segin a kan dama kura ye mawuludu bonyani wala lahara ko dama tɛ dɛ ayi maa o maa ye mawuludu kɛ ko sabu kira bangeni nisɔndiya don tiɲɛ ne bɛ nisɔndiya ni mawuludu ye naam ka ala fo k'a barikada ni kira ka nali o don muru wala diɲɛ kɔnɔ y'a fɔ ala k'o bonya jiri i la sikatala wa lahara i b'a dafalen sɔrɔ i ɲɛ sikatala fɛn wulibali don kɛnɛkanko don a y'a labɛn a k'a kɔnɔ wala n'a y'i sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ naam muru y'i seko k'a la tiɲɛ don n'i y'a k'a tiɲɛ kan wala talahi e n'a fɔ maa ye sa nka maa tɛ fɛn fɛn ye mawuludu bonya la bilen sikatala fɛn baw mun de an bɛ dugawu kɛ ala k'a jira an bɛɛ kɛnɛ na amin k'a bonyali sew don an na amin ala k'o k'an ye kira yɛrɛ kama amin sɔla ala rasuli wasallim naam ورد في الحديث muru a ko nin ma filala kira ka kumaw na wala إن من حافظ على الصلوات المكتوبة أكرمه الله تعالى بخمس كرامات su in na naam an y'a kanu ka dɔ f'i ye seli de kan Allahu akbar n'o ye silamɛya jɔsen filanan o ye don kulubali sikatala muru an b'o min na don o don o don an bɛ fɛ k'i jidi wala sabu bamanankan b'a fɔ maa bɛ fɛn min na n'i y'a dɔn naam muru i ti fila a minɛ cogo ma sikatala fɛn nka fɛn bonyana cogo o cogo kulubali a bɛ min bolo n'i t'a dɔn tiɲɛ i ti s'a minɛ cogo la dɛ sikatala fɛn seli dɔgɔyara an fɛ yan Allahu akbar k'a ka fusa bɛɛ ye kɛra masiba ye muru wala k'a sɔrɔ bonya b'a la da ti dan fɛn si bolo ayi min bɛ se ka seli bonya fɔ tiɲɛ don muru ka se a dan la sikatala fɛn ɔ mɛ dɔnbaliya kama wala fɛnba bɛ anw bolo an ma se ka nafa sɔrɔ a la naam muru de la su in na n y'a kanu ka rijo jɛngɛ a ye ka kan ka dɔ jira a la seli bonya na wala e min b'a la ka kɔrɔtari n'i cɛsiri naam k'a k'a tiɲɛ kan tiɲɛ bonya ni nafa min b'a la tari i n'o sɔrɔ sikatala faruku ɔ min m'a faamu yɛrɛ wala muru ka se k'a faamu tiɲɛ don k'a dɔn ala y'an bonya ni bonyaba dili ye an ma kulubali n'o tɔgɔ ko seli sikatala fɛn yamaru tari ma a faamu bɛ faamu a ko ala ka kira y'a fɔ muhammad sallallahu alaihi wasallam sallim seli farida 5 min ni ala y'a d'a ma naam ko maa min y'a kɔlɔsi k'a latanga wala ko bonyaba 5 bɛ yen tiɲɛ ala bɛ min d'i ma kulubali seli kɔlɔsili n'a latangali sababu la sikatala fɛn baw mun de tari ma faamu a bɛ faamu yamaru o bonya 5 in dama kelen muru su in na an bɛna o de fɔ a ye ka kan waati kurun na n'o tɛ an kun y'a kanu k'a sɛbɛkɔrɔ walawala sikatala nka hali n'a ma se k'a walawala an sago la an n'a bɛɛ fɔ a ye kɔni tiɲɛ don n'i yɛrɛ tar'i miiri naam muru a kan ka min d'i ma seli bonya na tiɲɛ i ti fili o ma sikatala fɛn ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ ma amin nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ boyi nɛgɛ kaɲa fu waati k'an bɛɛ dara ɲaɲe ni maa caman kɛli ye cɛw ani musow la ka layidu ta ka fara ikmaldini islamiya jɛdenw kan o kɔfɛ duwawu kolo gɛlɛnw kɛra faruku n'a ka delegation sɔrɔla k'u kunda bakɔ jikɔrɔni rɛmakɔnɔ nɛrɛ kan bamako sigida 5nan kɔnɔna la ni tun ye sɔrɔ ye révolution ikmadini karamɔgɔba Sidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali Elfaru a ye wajulu kɛnɛ belebele min ɲɛnamaya titibugukaw fɛ yen hali bi an bɛ duwawu de kɛ ni wajulu kɛnɛ sanumɛ ɲɔgɔnna caman a bɛ masaramani bolo halaka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la o bɔlen kɔ i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ cogo min na an ka kunnafoniyaw daminɛw na lajɛrɛ dɔ o kɔni sigira sen ka kɛnɛya ko kun kan min bɛ tali kɛ walasa kɛnɛya ko fɛɛrɛ jɔnjɔn bɛ se ka sigi a la cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na jamanadenw olu bɛ se ka lafiya cogoya min na u ka kɛnɛya ko hukumu kɔnɔna na lajɛrɛ kɔni sigira sen kan min kɛra kuma ɲɔgɔnya ye Aminata Samake ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Ɲɛmɔgɔyaso min bɛ adamadenya yiriwa ani sɔrɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kama o ye lajɛ dɔ kɛ ni an ka jamana tɔnjɛkulu dɔw ye dugutigilakaw kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw fo ka taa se kɛnɛya tɔnw ma n'an ko ko mutuelle de santé o n'a ɲɔgɔnnaw ni barosigi bɛ tali kɛ ko bɛɛ lajɛlen dama ka kan kɛnɛya sabatili la ani dɔ bɛ se ka fara cogo di mɔgɔw ka kɛnɛya sabatili kan Mali fan bɛɛ fɛ
o ran min n'an b'a fɔ ma ko couverture maladie universelle mun don sariya min b'a fɔ sariya bolo bɛ mun ye a banbalen don jumɛn kan comme a b'a fɔ fana k'a fɔ bololabaarakɛlaw ni kɛnyɛrɛye ni sɛnɛkɛlaw olu bɛ n'u ba don mutuelle de la yaasa ka nin fɛn in nafa sɔrɔ donc a bɛna ɲɛf'u ɲɛna fana mutuelle ye mun ye sariya y'a sigi cogo min na u bɛna lasigi ɲɔgɔn kan cogo min na. Aramin ka o kibaruyaw bɛ se ka cari cogo di Mali fan bɛɛ fɛ walasa bɛɛ lajɛlen ka faamuyali sɔrɔ a la lajɛ in dabɔkun ye o fɛnɛ ye. An m'o ɲɛsinnen don baarakɛlaw ma minnu bɛ sara baara kɛ n'an ko aramɛd o ye ala ma nɔgɔya kɛ minnu ye n'o ye dɛsɛbagatɔw ye o tuma na sabanan o ɲɛsinnen don an minnu bɛ bolola baaraw la donc an b'a fɔ ma ko mutuelle de santé o fɛnba saba min b'an fɛ yan nɔ sisan an b'a fɛ k'a walankata k'a bɛ fɔ ma ko RAMU o de bɛna kɛ régime universel pour que bɛɛ bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ nɔgɔya la. Ka banaw sɛgɛsɛgɛ ani k'u furakɛ nɔgɔya la fo ka taa se kɛnɛyaso lasɔrɔli la nɔgɔya la jamanadenw fɛ o min ye furancɛla fangaw ɲɛmɔgɔ hakilina ye. Aramin hakilinaw dabɔlen no o n'a ɲɔgɔnnaw de kama. An bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka kɛnɛya sabati an faso Maliba kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ an bɛ alɔdiya k'a fɔ cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don baloko dɛsɛ kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔna na ni a bɛ wele commissariat à la sécurité alimentaire ale ni a dɛmɛbaajɛkulu kɛrɛnkɛrɛn n'o ye Japonkaw ye olu kɔni ye balo di dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnna baloko dɛsɛ o bɛ maa minnu na walasa baloko gɛlɛya bɛ se ka wuli ka bɔ cogoya min na olu kan ka se ka faamu sɔrɔ nin kuma na hali bi an ka hɔrɔnya TV ka jaw lajɛ. Anw nana yan nɔ Tabitapula tɔgɔ de la an ye dɔ ɲini sécurité alimentaire mɔgɔw fɛ cɛ y'an jaabi ko problème t'a la déplacéw y'an wele ko kɔngɔ b'u la cɛ y'an jaabi ala baraka la a ye dɔ di a kɛra bɛɛ ɲɛna yan nɔ sisan donc o dɔ min dira an bɛ ka o dira olu ma e yɛrɛ ɲɛ b'u la u bɛɛ bɛ sigilen bɛ yan nɔ caman nalen don donc alhamdulillah an b'ala fo k'a barikada dɔ mun dira a ser'u ma olu yɛrɛ de nana donc comme OPAM camion de bɛ ka taa ni balo ye donc u bɛ taa n'a ye an yɛrɛ bɛ taa tilan u ni ɲɔgɔn cɛ famille ko de don donc nin kelennin kɔni ala ni ce sécurité alimentaire ni ce japonais ka dɔ in na an b'olu fana fo k'u barikada hali bi hali sini ala ka Mali ni Japon ka partenariat continue. An bɛ dugawu de kɛ ala ka dun ka fa sabati an faso Maliba kɔnɔna na o de fana bɛ an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma sinayɛko ale sera ka jaa minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bisibiri ma septembre kalo tile 4 san 2021 ne ni aw an ka ɲamada o jaw fɛ. Nazarala jɛkuluba Union Européenne maaw kɔni ye lajɛrɛ kɛ a bi tali kɛ minisiri 27 la minnu ɲɛsin bɛ u ka jamana ni jamana gɛrɛw cɛ taama ma u ka lajɛrɛ in kɔni kɛra Sloveni ale jamana kɔni kɔnɔna la u ka baaraw kɔni kɔnɔna la ani kumaɲɔgɔnyaw kɔni juru samalen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ u bi fɛ ka baara kɛ ni Afghanistan jamana ye hali ni a y'a sɔrɔ maa minnu bi fanga la bi u tɛ o maa minnu kɔni lakodɔn u y'a yira cogo min talibanw ni olu bi se baara kɛ ɲɔgɔn kɔni fɛ sariya sen dɔw kɔni sigilen filɛ talibanw kan ka u janto minnu na k'a bɛɛ lajɛlen dafa i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na o dɔ ye jumɛn ye u kana se ka manamanafɛnw ta k'a di banbaaci wale tigilamaw ma diɲɛ fangɛrɛ kɔni fɛ u k'u janto buna adamadenya hakɛw la a sabanan u ka gouvernement dɔ sigi sen kan bɛɛ lajɛlen bi i yɛrɛ ye gouvernement min kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ u ka dayɛlɛ dɛmɛ bi se don jamana kɔnɔna la cogoya min kɔni na o cogo kelen fɛnɛ don u ka sira di nazarala jamanaden minnu bɛ Afghanistan ka fara Afghanistan yɛrɛ jamanadenw kan minnu bi fɛ ka taa olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka taa talibanw kɛlen ka fanga ta Kabul don min na i b'a ye k'a fɔ jamana caman ka lasigidensow kɔni datuguna k'a sabu kɛ u ma talibanw kɔni lakodɔn nazarala jɛkuluba Union Européenne kɔni b'a la ka baaraw kɔni jateminɛ kosɛbɛ wa maa kofɔlen minnu kɔni filɛ nin ye u y'a yira k'a fɔ ni laɲini ninnu si tɛ sabati fo u ni talibanw ka sigi ka kuma talibanw kɔni bɛ yɔrɔ min na i ko bi bɛɛ lajɛlen sigilen don ka u ka gouvernement kura k'a maaw kɔni jateminɛ kosɛbɛ.
Afghanistan jamana kɔnɔna hali bi u ka marabolo min bɛ yen n'an ko ma ko Panjshir kɛlɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ kɛra o marabolo kofɔlen in kɔnɔna la juma septembre kalo tile 3 san 2021 Afghanistan maa minnu bɛ yen u ni talibanw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ fan dɔ fɛ talibanw y'a yira k'a fɔ olu ye sebaaya sɔrɔ maaw bi u kuma la waati min na i b'a ye k'a fɔ cɛba min bɛ yen ni a tɔgɔ ko Masuda ale kɔni denkɛ bɔra ka kuma a y'a yira k'a fɔ o kuma in kɔni tɛ tiɲɛ ye talibanw ani Front National de Resistance maaw olu de selen filɛ ɲama ni cogoya in kɔni na ka maaw hakili lajigi maa min bɛ yen ni a tɔgɔ ko Amrullah Saleh Afghanistan jamana ɲɛmaa dangan kɔrɔ kɔni don ale yɛrɛ fɛnɛ ye ni jɛkulu in kɔni maa ɲɛmaaba ye a y'a yira k'a fɔ u ni talibanw kɔni kɛn bɛ k'u kuwada ɲana ni waati in na bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don bi ka gouvernement kura kɔni sigili ma kɔnɔ Afghanistan jamana kɔni kɔnɔna la gouvernement min ni talibanw y'a yira k'a fɔ a bɛna kɛ gouvernement dayɛlɛnnen wa bɛɛ lajɛlen bɛna i yɛrɛ ye a kɔnɔna la yali a ko bɛna kɛ ten wa ɲininkali tɔ min Japon jamana kɔnɔna la u ka minisiri ɲɛma bɛɛ lajɛlen kɔni tun sigilen don k'a makɔnɔ a y'a yira k'a fɔ a kɔni tɛna kɛ cɛbɔ ye minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ ɲini kɔni senfɛ u ka fɛɛlɛtɔn an k'a ma ko parti libéral démocrate ni maa kofɔlen kɔni y'a yira k'a fɔ ale b'i kan bɛɛ da wa maa gwɛrɛ o de bɛna kɛ minisiri ɲɛma ye sinon ale kɔni tɛ minisiri ɲɛma Yoshihide Suga Mado maa min ni a kɔni ye baarabaw kɔni kɛ nka i b'a ye k'a fɔ diɲɛ laban banajugu kɔni ye Suga a kamana gan kosɛbɛ a si bɛ san 70 ani san 2 la bi a kɔni y'a yira k'a fɔ a bɛ nin mabɔ fanga la sabu a kiritikilen don bi kosɛbɛ jamanadenw fɛ nin cɛ kofɔlen yɛrɛ kɛra gouvernement ɲɛma ye a tɛ tɛmɛ san 1 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kan a ye maa min nɔrɔbila o ye Shinzo Abe ye o maa min kɔni filɛ nin ye a tun fɛlen don kosɛbɛ Japon jamanadenw fɛ a kalo dama kɔni filɛ nin ye premier ministre Yoshihide Suga a kɔni b'a la ka critiquer jamanadenw fɛ k'a fɔ Japon jamana kɔni bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ duguma k'a sabu kɛ diɲɛ laban banajugu o kɔni ye wulikajɔw de bi senna bi cogo min ka ministre ɲɛma kura sugandi k'a di Japon jamana ma Nazarala jɛkuluba Union Européenne Commission olu kɔni bi baara la ni waati in kɔni na a bi tali kɛ jamana 27 min bɛ Nazarala jɛkuluba Union Européenne kɔnɔna la olu ka minisiri minnu ɲɛsin bɛ u ka jamana ni jamana gɛrɛw cɛ taama ma olu ka sigikafɔba dɔw kɔni na sigikafɔba minnu jalakili bolo kɔni ɲɛsin bɛ Belarusi jamana ɲɛma Alexandre Lukashenko ma k'a fɔ a b'a la ka tunkarankew kɔni gɛn ka taa bila Belarusi dancɛ ani Nazarala jɛkuluba Union Européenne jamana minnu ni Belarusi bɛ danbɔ olu dancɛw kɔni na o kɛn bɛ ko kɔni ye Nazarala jɛkuluba Union Européenne y'a yira k'a fɔ u bɛna ɲangi belebeleba ta k'a ɲɛsin Alexandre Lukashenko ma Pologne ale jamana ɲɛma Andrzej Duda a ye lase kɛ a la musa k'a fɔ état d'urgence bɛ sigi sen kan u ka jamana dancɛ ani Belarusi jamana dancɛ ni ɲɔgɔn cɛ tile 30 kɔnɔna la sabu a jɔrɔlen don tunkaranke minnu bi don duguma sira fɛ olu caman kɔni kana se ka don u ka jamana kɔni kɔnɔna la ni kuma mɛnni Commission européenne fɛ Nazarala jɛkuluba Union Européenne kɔnɔna la u y'u ka kamanaganko ba yira ka jalakili bolo kɔni ta k'a ɲɛsin jamana ɲɛma Alexandre Lukashenko ma Lettonie jamana Lituanie jamana ani Pologne jamana ninnu bɛɛ kɛn bɛ ka jalakili bolo kɔni ta bi k'a ɲɛsin Alexandre Lukashenko ma k'a fɔ a bi k'a daba kama Afghanistan duguma sira donbaw ka fara Iraki taw kan a kɔni bɛ ka olu cɛ dɔrɔn ka taa bila olu ka jamana dancɛ la ni jamana 3 minnu kɔni filɛ nin ye u y'a yira k'a fɔ Alexandre Lukashenko ka kow ye kalo kow ye an bi waati min na i ko bi Belarusi kunkanko kibaruyaw dɔrɔn kɔni tɛna fɔ ni lajɛrɛba in kɔni senfɛ ni minisiri 27 ninnu fɛnɛ bɛna kuma Afghanistan kunkanko kibaruyaw fɛnɛ kɔni kan.
an bi waati min na i ko bi alimanw ka minisiri min ɲɛsin bɛ alimaɲi jamana ani jamana gɛrɛ cɛ taama ma a tɔgɔ Heiko Maas ale kɔni y'a yira tarata uti kalo tile 31 k'a fɔ sira foyi kɔni tɛ yen min b'a yira k'a fɔ sigikafɔ ka ɲi ka kɛ ni Afghanistan ɲɛmaaw ye bi ni o ye talibanw olu kɔni ye sabu a y'a yira k'a fɔ ni ma kofɔlen ninnu kɔni ka ɲi ka kiiri ka sabu kɛ u ye waliya minnu kɔni kɛ Qatar jamana kɔni tun ye laɲini kɛ tarata tɛmɛnen talibanw fɛ k'a fɔ u ka fara ɲɔgɔn kan ka gouvernement kura dɔ sigi bɛɛ lajɛlen bi i yɛrɛ ye gouvernement min kɔni kɔnɔna la l'américainw ka kɛlɛkɛcɛ labanw tagalen kɔfɛ ka bɔ jamana kɔnɔna la san 20 kɛlɛ o kɔni kɔfɛ Qatar minisiri min ɲɛsin bɛ Qatar jamana ani jamana gɛrɛw cɛ taama ma Mohamed Ben Abdrahman Al Thani a bi ale kɔni ko fɔ a y'a yira k'a fɔ nafa kɔni bɛ fɛn min na bi o de ye bɛn ani baara ɲɔgɔnya min ni o ka ɲi ka tɛmɛ talibanw ani jamana gɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ka banbaaci wale tigilamaw kɔni kɛlɛ ka bɔ yen pewu Qatar jamana kɔni tun ye ciden de ye Afghanistan jamana ni talibanw ni ɲɔgɔn cɛ sani talibanw yɛrɛ kana Afghanistan minɛ uti kalo tile 15 tɛmɛnen u ka taama kun tɛ foyi ye bɛn bɛ se sabati Afghanistan gouvernement ani talibanw olu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min kɔni na a y'a yira k'a fɔ olu ka baara kɔni ɲɛsin bɛ min ma nin waati in na ka wele bila talibanw ma gouvernement inclusif dɔ kɔni ka sigi wa bɛɛ lajɛlen bi i yɛrɛ ye min fana kɔni kɔnɔna la siga foyi kɔni tɛ min na talibanw kɔni nisɔndiyalen don nin waati in na k'a fɔ u ye sebaaya sɔrɔ l'américainw kan k'a sabu kɛ l'américainw ka kɛlɛkɛcɛ foyi kɔni tɛ talibanw ka jamana sanfɛ nin waati in na ni o ye Afghanistan jamana kɔni ye Allemagne minisiri min ɲɛsin bɛ Allemagne jamana ni jamana gɛrɛw cɛ taama ma Heiko Maas kɛlen ka kuma ta a kɔni y'a yira k'a fɔ bɛɛ ka ɲi ka da min na o de ye k'a fɔ bi talibanw u ka ɲi ka kiiri ka sabu kɛ u ye nɔ minnu kɔni kɛ o ye fɛnw ye fɛn minnu ni olu kɔni t'i bɛn a y'a fara kan k'a fɔ tuguni u labɛnnen don ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Afghanistan jamana kɔni ma cogo min gɛlɛyaba minnu ni jamanadenw ɲɛsinnen don o ma o bi se nɔgɔya nin waati in na. An balima TV hɔrɔnya lajɛbagaw ne de bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye Ala ka Maliba in kolo suma ka madon da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ bɛn ani kelenya ani basigi ni koto ɲɔgɔn ta ni ɲɔgɔn lamɛn Ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na Ala ka lakana sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na Ala k'o kanya ka Ala ya bonya kama kira bonya kama anw karamɔgɔw la hɔrɔma kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ anw bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye ni o ye Sidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouki silamɛya fitinɛ yele silamɛdenw jigiya bi dugukolo sanfɛ an bɛ dugawu k'a ye sijan ani kɛnɛya labanko ɲuman o bɛ masaramani bolo Ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔyɔrɔ ta diinɛ labarali okumu kɔnɔna na hali bi kunnafoni kuncɛw kuma la anw bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Jamiyatu Hikmadini bɛ ka donba min labɛnw sabati sisan n'o ye mawuludu ye kɛnkɛnɛ dɔnbakalo n'a bɛ Musafa kisi nɛɛma b'a ma a bɛ ale ka bangeni san kunbɛn ɲaɲaaniw ko fɔ min senfɛ révolution Hikmadini kɛlen bɛ ka wulikajɔw caman kɛ walasa mawuludu belebele u bɛ se ka ɲɛnamaya cogoya la i n'a fɔ a ka kan cogoya min na min senfɛ u kɛlen bɛ ka wele bila diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan n'Ala ye mawuludu in don yira na bɛɛ lajɛlen ka na an ka se ka jɛ ka mawuludu in kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ a ka kan cogoya min na hali bi an bɛ dugawu de kɛ mawuludu don Ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la kira yɛrɛ bonya kama sɔli ala rasuli o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi sibiri ma septembre kalo tile 4 san 2021 sini ni waati kelen na aw ni Ba Seydou Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni Masa Aramani ka jɛ ye